Limanaw an bɛ aw fo k'aw koɲumandaw ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ walasa ka aw kunnafoni Lidi Media sanfɛ dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan ko aw ma ko aw danse bi an ka kibaru fanbaw bɛna ɲɛsin mun ma o ye ko dunatɛmɛ fanga ye san 4 sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga binni de ko don san 4 kɔnɔna na politiki tɔnw hakilila kɛra jumɛn ye an bɛna sira dɔ sɔrɔ ni kunnafoniw daminɛ la o kɔfɛ sanji b'a la ka tiɲɛni kɛ an ka jamana in kɔnɔ kosɛbɛ ɲina i b'a ye bilakaw ta gɛlɛyara kosɛbɛ honorable Haruna Abubakar Tarawele ye dɛmɛ dɔ lase o mɔgɔ degunenw ma an bɛna kuma o kan ani ka fara dɛmɛ wɛrɛw kan minnu labɛnw bɛ sen na ka ɲɛsin ji kasaratɔ ninnu ma nin ye dɔgɔkun kibaru kumabaw ye bi kibaru farala ɲɔgɔn ka lase aw ma aw balimakɛ Andre Tarawele fɛ. Limanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw danse Lidi Media ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan an b'a jira aw la fɔlɔ Kolokani dɔgɔkun in kɔnɔ u ye jatigɛwalekɛla dɔ tɛgɛ da u kan polisiw de ye wulikajɔ kɛ u ni sigidalamɔgɔw ka ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na maa kofɔlen ye sira da dɔ de ye ka mugu ci o la o kɔfɛ o kɔni ye dɛmɛbagaw sɔrɔ a yɛrɛ la walasa ka se ka tɛgɛ da kan ni polisiw ka dɛmɛ hukumu kɔnɔna na an ye kibaruya minnu sɔrɔ la sira hukumu kɔnɔna na Kolokani an ka an tulomada olu dɔw fɛ ni jaw hukumu kɔnɔna na. N bɛ min f'i ye ne bolo de ye mana foni ka bɔ cɛnin na k'a di polisiw ma ne yɛrɛ bolo ne bɛ ka taa mɔgɔ 3 de tun bɛ ne ni cɛ in cɛ maintenant a ye cɛ de lajɔ ne kɔni ɲɛ b'u la u kumana yɔrɔ jan fɛ bon maintenant ne continuera ka na bon kumanikɛla ne y'a ma la marifa kɔni ci la bon marifa cikan bɔlen ne hakili ne sigala dɔɔni mais n ko nin tɛ moto pneu ye quoi parce que nin tɛ ne siɲɛ fɔlɔ ye attaque ka kɛ ɲɛna bon o ɲɔgɔn cɛ ka don tu kɔnɔna na mɔgɔ 3 min bɛ ne ni u cɛ sisan olu kɔni y'u ka moto pɔn gun olu tal'u ka sira fɛ donc ne selen a ko a ye ɲɛ ma a y'a kɛ ala kama a ye mugu ci n na donc ne de avancé la dɔɔni ka taa moto jɔ k'an kun da o kan sa ko ne ma segin k'a bɛ mugu ci ne na bon ne ma segin ne continuera ka taa a nɔfɛ pour que ka taa cɛ dɛmɛ quoi donc a girintɔ o la de marifa tilala la ka bɛn pisolo de kun don quoi donc cɛnin ne ko kamalen ma k'a ka ta a ka gileki ma kana sɔn a ka boli quoi donc ale de y'a ta gileki ma k'a sama an ka sɔrɔ ka jɛ a la o la donc ka taa bɔ k'a bin a da kan o la kumika dɔ tun bɛ yen ale taara jɔyɔrɔ jan fɛ ale bɛ ka scène suit quoi ale kɔni siranna ka gɛrɛ mais ale ye jɔyɔrɔ jan fɛ ka anw mɔgɔ 2 suit a la ne y'o wele n ko ka sabali o ka taa ne ka donni de foni ka na ni o manajuru ye n ko an b'a siri sina k'i tilen a yɛrɛ ka moto ma ka sɔrɔ ka taa a ka moto mana foni ka na n'o ye donc an y'o kɛ k'a siri voilà cɛ minɛ cogo de filɛ tan o y'a sɔrɔ a cɛ kamalen dɔ in jogila donc maintenant ne ye médecin chef wele n ma o sɔrɔ n ye garde Aliyu wele kɔrɔbɔrɔkɛ jamanjan in voilà n ye Aliyu wele k'a ɲɛfɔ Aliyu ko n ka kɔnɔ sisan k'a bɛ se CB ma ale de taara CB fɛ yen gendarmerie la k'a ɲɛfɔ CB ye donc CB ko ne ma yala marifa sugu jumɛn b'a bolo a kelen don wa u ka ca wa donc ale ka question cɛ a la ne ko a ma n ko ne mago bɛ min na sisan u ka na ni mobili ye u ka na kamalen kɔni a minɛna ka ban donc a tɛna se ka foyi kɛ u ka na nɔfɛ ka taa ale ko tiɲɛna ko olu tɛna se ka taa mais ko ne yɛrɛ ka fɛɛrɛ kɛ ne ka banabaatɔ ni marifatigi yɛrɛ lase dugu kɔnɔ ne ko bon cɛ sirilen bɛ ne bolo moto min bɛ ne bolo ne ka moto ye ani ko min jogila ko ka moto don n ko bon o jogilen bɛ se ka moto bolo ka taa wa a ko bon ko an kɔni ka fɛɛrɛ kɛ ko ka taa n ko bon marifa dun n ko marifa binnen bɛ yan ne tɛ fɛ ka n bolo maga la ko ayi ko ne tɛ se ka taa ka marifa to ne ko n y'a faamu ne ye téléphone tigɛ o la an b'o la musokɔrɔba 2 nana ko an na olu bɛ wotiri la olu fana ye Gwɛnsɛnaka ye maintenant ne de k'u ma komi ni joli bɛ ka bɔ nin na ne tɛ fɛ nin ka tiɲɛ donc u ka musɔrɔ di an ka se k'u ka joli lajɔ parce que bandi foyi tun tɛ ne ka saki kɔnɔ ne y'olu ka musɔrɔ 2 de minɛ ka cɛ bolo siri k'a joli jɔ maintenant musɔrɔ 2lan sisan ka t'o da marifa kan ka marifa ta chargeur min tun bɛ baga de tun bɛ k'o tigɛ ani marifa bɛ don pochette min kɔnɔ o tun b'a kɛrɛ la an y'o fana bɔ k'o fara marifa kan sisan donc o temps kɔnɔna na ne k'u ka ɲɛ cɛ ma n'u tɛ fɛ sisan komi bɛɛ siranna zɔngɛ tali la ka taa donc n k'u ka fɛɛrɛ kɛ u ka cɛ in ta u k'o kɔni lase gendarmerie la réquisition ka kɛ ka d'u ma u ka taa n'o ye CSRF la u ka furakɛ o de jɔrɔ bɛ n na mɔgɔ 2 sɔrɔla minnu ko k'olu bɛ Burama dɔn sisan n'o ye Gwɛnsɛnaka bananen ye o ye Burama in de ta o la donc olu de filila gendarmerie ni polisi so komi u t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na o ye mɔgɔw tal'u bila polisi la donc polisiw kɛcogo de filɛ ka information sɔrɔ o la
wala u ka sɔrɔ k'a fɔ o la donc minnu taala ka taa cɛ bila kelen ka don olu kun n'a ma ɲɛ cɛ minɛna ka ban donc u bɛ taa ka taa anw nɔfɛ sisan donc o y'a sɔrɔ an b'o kɔnɔna na Masantɔlaka kelen de taala kɔ na sisan ale tun ye militaire ye mais sisan a tɛ militaire ya la tuguni mais militaire kɔrɔ don o de nana kɔ an na o k'a kɛla cogo di ne donna ko la k'a ɲɛfɔ u ye n ko bon bɛɛ sirannen don bɛɛ ko n ka moto tɛ se ka taa fari tɛ n ka moto la fɛrɛn t'a la donc n ko sisan nin kɛla ye donnen ne b'e dɔn donc cogo bɛɛ ne ni e bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ nin ta ka taa nin di sa pour que ne ta ka bɔ a la ne n'o de taala ka taa Gwɛnsɛnna ka taa ne ka moto n'a donni jɔ Gwɛnsɛnna butigitigi kɔrɔ yen k'o ka moto donni foni ka bɔ a la o ka sɔrɔ ka ne ta moto la an ka segin ka na Zɔngɛ nɔfɛ ne b'o bɛɛ la marifa melekelen minɛnen bɛ ne bolo an nana ka n'a ta o la jama k'a ta o la k'a don an ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ y'a ɲini an fɛ an k'a to u k'a faga ne ko ayi n ko n'a fagala ne bɛ problème sɔrɔ u kɔni jɛnna ni ne ka fɔlɔ o y'a ta o la k'a don an ni ɲɔgɔn cɛ an ye kɔti jigin n'i bɔla kulu laban na i tɛna se foro laban ma yanni ka se dugu ma wa o foro laban de la an ni polisiw bɛnna mobili la yen an y'u lajɔ donc maintenant ka sɔrɔ ka cɛ jigin o la mana min b'a tɛgɛ la k'o foni hali sisan o mana kunkuru bɛ yen ne natɔ ka bɔ Kolokani Kunasini nin ɲɛ mana in ye a b'a nɔ na ye mɔgɔ ma ta fɔlɔ an ye mana in de foni ka bɔ a la yen polisiw ka sɔrɔ ka meloti k'a la o yɔrɔ la donc ne y'u ɲininka n ko ne ta banna wa yala ou bien ne bɛ se ka taa fanga de la ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen ko ayi ko ne ta bɔla la ko ne bɛ se ka taa n ka sira fɛ an seginna o la donc ne nana Masantɔla ko kɛla tan voilà mais ne yɛrɛ ɲɛ bɛ journaliw la ne yɛrɛ ye fɛn dɔw ye Facebook ka bɔ a ye ne kabakoya dɔɔni bon ne bolo de dala cɛ kan k'a dɛrɛ ne yɛrɛ bolo de y'a siri voilà parce que an kɛlen k'a siri sisan ne ni cɛ ne y'a ɲininka n ko mun y'aw se ɲɔgɔn ma Zɔngɛ tun y'a essayé ka ne tromper quoi a ko ne ma ko cɛ de ye mugu ci ale la ne ko cɛ ye mugu ci a la bon e ka version ma tilen parce que n ko ne bɛna waati min e ko ne ma ko ni ne ma segin k'i bɛ mugu ci ne yɛrɛ la n ko bon cɛ de jogilen don e ma jogi munna mɔgɔ bɛ taa marifa ci e la joli ka taa bɔ o tigi yɛrɛ la i ma tiɲɛ fɔ n ko a ka tiɲɛ fɔ bon ko a ma se ka kuma jɔlen fɔ quoi mɔgɔ wɛrɛ nana kɔ n'a ye o donso ko an ma ko k'ale bɛ kamalenin dɔn ko nin tun bɛ ɲɔnɔ wala ko a tun bɛ B6 la an t'a dɔn ko ɲɔnɔ donsokuntigi fɛ yen ko ale b'a dɔn ne ko n ko n'o b'a dɔn n ko donc ale ye profiter donsoya de fɛ ka nin ko ninnu kɛ n ko n k'a faamuna n k'a bɛ taa tɔ ɲɛfɔ fanga kɔnɔna wala n ye Burama ɲininka Burama ko k'a ko ale ka moto di k'ale ko a tɛ moto di o ɲɔgɔn sama donc ko ne tun y'u ye yɔrɔ jan fɛ k'o to kuma min na o de tun y'o kuma ye donc a ye mugu ci ale la tɔw de siranna ka boli fɛn bɛɛ tun bɛ foroda la yen a bɛɛ ye daba fili ka boli bon ne kɔni ko ne tɛ taa ka to joli la voilà a minɛna tan de non a ye tɛgɛ de sɔrɔ mais mugu bɔlen tɛgɛ sɔgɔla ka bɔ ka se woro ma quoi kisɛ ye tɛgɛ traverser ka bɔ donc a bɔlen a ye woro fana sɔgɔ an y'a fɔ ten kibaru kumabaw waati la cɛmancɛ fanga ye san 4 sɔrɔ fɔcogo wɛrɛ la Ibrahim Boubacar Keita ala ka hinɛ la ale ka fanga benni ye san 4 sɔrɔ o san 4 sɔrɔ o kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko fɛn caman ɲɛna fɛn caman yɛrɛ fana bɛ yen nɔ tɔ bɛ olu jɛ an ye politikimɔgɔw ka hakililaw ta a ko hukumu kɔnɔna na an b'a daminɛ ni Musa Mara ye ale ye marabaajɛkulu ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye politiki tɔn min bɛ wele ko parti yɛlɛma o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ fana don a ye hakilila di ale ka faamuli la gɛlɛyaba bɛ jamana in kɔnɔ sisan lakanako la an k'a ka siraw lajɛ nin jaw la transition lahala ni san 2024 daminɛ la ne bɔra k'a fɔ ko transition bɛ gɛlɛyaw kɔnɔ n'an m'an janto transition bɛ ka coron mo an ka transition dɛmɛ a kun ka cɛ hɛrɛ la lakanabaliya gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ kuranko gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ jamana économie gɛlɛya min bɛ yen jamana kɔnɔdenw ka sɔrɔw dɔgɔyara baarakɛdaw bɛ datuguna mo an ka lajɛ ka baara k'a kan wa transition fana kun ta cɛ cogoya min an ka kuma o fana kan mo jamana ɲɛmaaw a y'a lajɛ k'o sira ta ne ka o kuma in ma lamɛn dɛ bawo kalo 8 o kɔfɛ ne ye kuma fɛn fɛn fɔ ni jamana ma segin a kɔ jamana ma taa ɲɛ a kow la dɛ n'an ye lakanabaliya ta sisan mɔgɔw bɛ tinzawatɛ nin fɔ mais yɛlɛmani don nara murja dun ka tɛmɛ bananba ka taa se san min Siyadugu commune a mɔgɔ bɛɛ bɔra commune kɔnɔ k'u yɛrɛ ɲini o kɛra nin ye tile damadɔ dɔrɔn ye Timisa ka taa se Bankas Bayangara Koro lakanabaliya bɛ jamana fan caman na dɛ donc an ka hakili jagabɔ terrorisme kɛlɛli marifa b'a la tiɲɛ don dɛ mais terrorisme bɛ kɛlɛ ni hakili de ye fɔlɔ
an ka hakili jagabɔ an ka baara kɛ ni hakili ye jamana in an ka suma an kana jamana in kɛ kɛlɛbolo dɔrɔn ye jamana État juru min b'an kana n'an tɛ ka se k'o juruw sara maa min bɛ taa trésor la mandat ko a tɛ ka ɲɛnabɔ san caman o ka ca dɛ kɛlɛyaw ka ca nin bɛɛ kɔfɛ an bɛna transition ko yɛrɛ kɛ cogoya di transition tɔgɔ de ye camancɛ fanga mais camancɛ fanga min ban t'a la o tɛ camancɛ fanga ye tuguni dɛ wa hɛrɛ t'o la transition ɲɛmaaw halisa a y'aw miiri nin ma an bɛɛ bɛ fɛ nin ko in kun ka cɛ hɛrɛ la o dakadaw la o dakadanw na o dakadi Mali bɛɛ la an t'a lajɛ ka baara k'o fɛnɛ kan an ye maaw fara ɲɔgɔn kan an ye maaw lamɛn ani maaw ka sigi ka kuma maa tɛ aw contre la an bɛɛ bɛ Mali ko de la a y'aw hakili t'o la an bɛ dugawu de kɛ halisa Ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma Ala ka an bɛɛ kɛ faso in dɛmɛbaga ye ka tɛmɛ an yɛrɛ bakun dɛmɛbaga kan bawo n'an bɛɛ kɛra faso in dɛmɛbaga ye an bɛɛ ka bɔ de la Ala k'o kɛ o kɔfɛ politikitɔ min bɛ wele ko la convention pour l'émergence du Mali faso jɔtɔn olu ye donatigɛ fanga ɲɛmɔgɔw senkɔrɔma don tɔn ye olu kɔni ka faamuli la n'i ye waatiw sanga ɲɔgɔn ma i b'a ye k'a fɔ ko Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga bi waati min na sisan ka wusa ni o ye kosɛbɛ u ka tɔn in ɲɛmɔgɔ ye Abdul Kadiri Buware ale min fɔ an k'o lajɛ nin jaw fɛ Ala barika la an bɛ san 4 na transition kɔnɔna na transition yɛrɛ nana nasira mun na a nana i jɔ fasodenw jigi kɔrɔ min nana ni fanga yɛlɛma ye min b'a to gɛlɛya tun bɛ sira caman na n'an ko sira caman na an b'a fɔ mun ma ko lakana bolo kan kalanko bolo kan ani dugu développement bolo kan ani fɛn caman a nana ka na i jɔ an jigi kɔrɔ o sira ninnu caman na a nana n'o hakilina mun ye fasodenw bɔra ka u dɛmɛ wa fasodenw b'a la ka continuer ka u bolo di ɲɔgɔn ma min ye jukɔrɔma tintin ye k'a ɲɛsin transition mɔgɔw ma u bɛ baara ɲuman minnu na don o don donc n'an ye san 4 jate minɛ an b'a fɔ ko caman kɛra transition bɛ sigi wagati min an hakilina fɔlɔw tun ye min ye o tun ye lakana ye kɔrɔnfɛla na maintenant an bɛ yɔrɔ min na ko bi san 4 kɔfɛla la yɔrɔ caman bɛ yen ni jugulamɔgɔw tun b'o yɔrɔ la o jugulamɔgɔw t'o yɔrɔ la bilen fasodenw b'u ka baara la o fana kɔnɔna na tuguni Kidali n'a nɔfɛdugu o caman tun tɛ jamana ka bolo kan kosɛbɛ maintenant an bɛ don min na ko bi surasiw bɛ o yɔrɔ caman na o ye fɛn min ye hɛrɛba ye fɛn min tanu kan ka kɛ ka ɲɛsin an ka Mali surasiw ma an b'a f'u ɲɛna an b'u kɔ wa an b'u jukɔrɔma tintin u ka fasojɔ baara bɛɛ la an bɛ surasiw juguma tintin yɔrɔ min an bɛ an ka autoritéw fana olu fana ye surasiw ye an b'olu jukɔrɔma tintin o yɔrɔ ninnu fana na donc ni i bɔra lakana ta sira fɛ n'i nana kalanko sira fɛ an b'a ye san 4 kɔnɔna na ekɔliw tun tɛ san laban kosɛbɛ ni san ye kalo 9 ye u bɛ kalo damadamani kɛ mais san 2 laban in na an b'a ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔla o la min b'a to ekɔlidenw sera k'u ka kalan kɛ normalement n'i bɔra o bɔnakun fana na n'i taara santé bɔnakun na i b'a ye fana wagati min fɛn caman tun bɛ Mali dɔgɔtɔrɔsow jɛ an donna wagati fana na tuguni min b'a to fɛn caman bɛ yen a bɛ kɛ Mali dɔgɔtɔrɔso o la o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ yen nin ye dɔrɔn k'a fɔ fɛn caman b'a la ka kɛ Mali fanga mɔgɔw fɛ min b'a to hakilisigi bɛ na dɔɔni jamana kɔnɔ parce que i ye san 20 kɛ yɔrɔ min na ni fɛn caman y'a jɛ n'a fɔra ko k'o bɛɛ kɛ yɔrɔnin kelen a bɛ gɛlɛya dɔɔni donc o de y'a to an ko hakilisigi bɛ ka na dɔɔni Ala barika la nɔgɔya caman b'a la ka don o la an kɔni an sewalen don salon élection fana daminɛna an b'a fɔ min ma ko référendum n'o nana ni constitution kura ye o fana sigira yan'o ka sigi structure dɔ bɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko EDJ politiko bunakun na o fana créera min b'a to fɛn o fɛn ye Mali kalafiliw ye
o yɔrɔ bɛ Mali kalafili bɛɛ superviser k'a bɛɛ fasanfasaya min b'a to kalafili ɲuman bɛ kɛ jamanaw kɔnɔna na. O EDji fana bɛ an b'a fɔ min ma ko fichier électoral o b'o o baaraw la min b'a to élection nataw la min b'a to ni kalafili kɛra contestation ba tɛna kɛ o kalafili ninnu na. Donc o de y'a to référendum o sera k'a kɛ salon o kɛra bɛɛ ka sewa kɔnɔna na. Alors donc oui gagnéna donc constitution kura votera donc Mali bɛ baara la ni o yɛrɛ fana ye tuguni. Donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi transition in nana kun min na belebeleba bala ka kɛ a la. Hali bi an b'a f'u ɲɛna an b'u jukɔrɔma tinti jamanadenw b'u kɔ u nana ni hakilina mun ye u ka continuer n'u hakilinaw ye fɛɛrɛ bɛɛ ka kɛ min b'a to jamana bɛ se ka basigi cogo min ni jamana basigira jamana ka yiriwa bɛ o de la. An bɛ o foli kɛ bɛɛ ye jamanadenw ye u ka muɲu na u ka sabali la jamana in bala ka taga sira min fɛ o b'a to n'an bɛɛ y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ autoritéw dɛmɛ min b'a to hakilinaw bɛɛ bɛ sabati cogo min sira bɛɛ kan. Donc ne bɛ foli kɛ an ka parti tɔndenw ye o tɔnden minnu bɛ jamana fan bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan minnu bɛ fasoko baara la an b'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ni fasodenya. An bɛ foli kɛ aussi an ka autoritéw ye u ka baara ɲuman na u k'a dɔn k'a fɔ ko an'u bɛ sira kelen kan an b'u jukɔrɔma tinti u ka kɛwale caman na. Donc an seko ye min ye an b'o kɛ jamana ye. Mali in ye an bɛɛ ta ye an b'an bolo di ɲɔgɔn ma min b'a to an bɛ bɔ juguw bolo cogo min. An bɛ taa bila yen i b'a ye k'a fɔ ko sanji ye tiɲɛni lase u ma kosɛbɛ. Dugu denbaya caman bɛ yen nɔ kɛmɛ caman olu kɔni ye gɛlɛyaw sɔrɔ dugu kɔnɔna na a bɛ se mɔgɔ 3000 ni kɔ ma minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ ka sababu kɛ ni sanjiko gɛlɛya ninnu ye. Dɛmɛbagaw olu b'a la ka dɛmɛ lase u ma o dɔ ye honorable Aruna Bubakar Tarawele ale ye balofɛn dɔw lase maa kofɔlen ninnu ma. Dɛmɛ in dilen kɔ a ye min fɔ an k'o lamɛn ni jaw fɛ. Ne kɔni bɛ min fɔ bilakaw ye hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma surtout n'i ye diɲɛ dugu o dugu ye k'a tagara ɲɛfɛ i b'a sɔrɔ dugu denmisɛnninw a taamasiyɛn fɔlɔ bɛ ye fɛn min na o ye denmisɛnninw ye. Dugu ka taga ɲɛ dugu ka sabati dugu barika ka don dugu la a taamasiyɛn fɔlɔ ye denmisɛnninw ye. An ye min ye bila bi an y'a dɔn k'a fɔ vraiment bila denmisɛnninw ye baara min kɛ nin ko in na a ye an jigi fa. A ye hali bi an tun bɛ waso n'an ka bilakaya ye mais a ye belebeleba fara kan hali bi an bɛ waso ni bilakaya ye k'a dɔn k'a fɔ bila ye dugu min ye siyako kuma tɛ bila yan diinɛko kuma tɛ bila yan hakililako kuma tɛ bila yan an bɛɛ jɛlen don min na n'o ye bila ye n'o y'an faso ye ne b'a dɔn bilaka bɛɛ ɲɛsinnen bɔ an y'o taamasiyɛn de yira diɲɛ mɔgɔ la donc n bɛ denmisɛnninw fo ala ka bɛn sabati an ni ɲɔgɔn cɛ hali bi dugu in ala k'a yiriwa gɛlɛya min y'a sɔrɔ ala ka gɛlɛya ala k'a nagasi ji tɔ min bɛ kɔfɛ ka na ala k'o kɛ sɛnɛfɛnw ka ji ye ala ka barika b'o la ONGw fana ONG minnu ye dɛmɛ kunfɔlɔ kɛ anw nana bi de depuis ko in dugusajɛ ou bien depuis a don fɔlɔ yɛrɛ mɔgɔ dɔw bolila ka dugu kulo magɛ ni dɛmɛ an b'u fana fo an b'a dɔn hali bi bilakaw bɛ fan wɛrɛw fɛ minnu bɛ ka dɛmɛw labɛn hali bi ka bila magɛ n'a ye donc bilaka fɛn fɛn bɛ se ka welewele da kɛ pour que se gɛlɛya bɛ an balima minnu ka gɛlɛya bɛ se ka furakɛ cogo min na bɛɛ k'i cɛsiri o la que ça soit directement ou indirectement i bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ pour que gɛlɛya bɛ se ka nɔgɔya cogo min i yɛrɛ ka fan fɛ min se sabara den kelen min se guloki den kelen min se malo kilo kelen min se kilo 2 ye ayiwa n'a t'i yɛrɛ bolo n'a b'i ka mɔgɔ bolo i bɛ se ka mɔgɔ deli problème foyi t'a la pour que ka na n'a ye faso la dɔrɔn ka se ka dɔ bɔ gɛlɛya ka gɛlɛya in nagasi. Bila sous-préfet tun bɛ dɛmɛ di ninnu kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ko ale kɔni ka faamuli la nin ye fɛn ɲumanba ye wa nin bɛ se ka to mɔgɔ tɔɔrɔlen ninnu ka tɔɔrɔ bɛ se ka fo u la dɔɔnin an ka seerew fana sɔrɔ nin kumakanw senfɛ. K'a fɔ ko gɛlɛya bɛ n ka mɔgɔw la n bɛ wuli k'u sɛgɛrɛ ni n se ye mɔgɔ caman bɛ i b'a sɔrɔ moyen min b'a la a moyen bɛ mɔgɔ caman bolo k'a kɛ a ta ɲɔgɔnna ye nka o m'a kɛ n'i y'a ye ale y'a kɛ o bɛ a ka fasoden ɲumanya de yira o ye ne ka hakilinata ye halisa an b'a ɲini mɔgɔ wɛrɛw fɛ mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ se k'a ta ɲɔgɔnna kɛ c'est un bel exemple qu'il a donné mɔgɔw ka emboîter n'o bɔra yen problème ne nana bɛn n'a ye quand je suis arrivé moi je suis arrivé ici un mercredi inondation a kɛra un mardi
2 ou 3 jours après inondation wɛrɛ kɛra presque les mêmes dommages donc tiɲɛli kɔni kɛra bila yan mais an bɛ ala fo parce que tiɲɛli kɛra yɔrɔ caman na bila ye chance min sɔrɔ olu m'a sɔrɔ o fana fɛn dɔ de b'o yira a y'a fɔ yan bilakaw ka solidarité ani ɲɔgɔn dɛmɛ bon ne bɛ min fara o kan o ye duwawu de duwawu bɛ dugu in na ni duwawu bɛ dugu la ni gɛlɛya sera dugu ma ala ka m'étendue ça ne manquera pas donc ne b'o de fara a kan maintenant yanni n ka bɔ kuma la n bɛ segin ka conseil dama dama dɔ di dɔn in dibagaw u ni foli ka kan dɔn bɛ di minnu ma vraiment u ka duwawu kɛ dɔn dibagaw ma dɔn in fana bɛ ka di cogo min na jama ka ca inondation les victimes sont très nombreuses a dɔn min bɛ di a bɛɛ tɛ se ka di bɛɛ ma à la même fois a ka gɛlɛn donc ni min ye min sɔrɔ bi les gens doivent avoir l'esprit de patience pour attendre leur tour ni baara kɛcogo n'a ma ja min ye faut pas qu'ils se contentent à faire des murmures k'a fɔ ka bɔ yan ka taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ organisateurs bɛ yen commission dɔ bɛ sira la a sen na u ka gɛrɛ commission mɔgɔw ma k'a fɔ vraiment nin bɛ ka kɛ nin cogoya la an b'a fɛ a ka kɛ tan parce que baara bɛ ka kɛ u yɛrɛ de donc si la façon de faire ne les plaît pas u ka wuli k'a kuma fɔ an bɛ yan o de kama. Mali fan caman fɛ i b'a ye k'a fɔ ko sanji ye tiɲɛni lase mɔgɔw ma yen nɔ kosɛbɛ a bɛ se mɔgɔ 30 bɔɲɔgɔnko ma minnu ni tora waleya ninnu da fɛ i b'a ye k'a fɔ ko denbaya minnu ye gɛlɛya sɔrɔ olu fana bɛ mɔgɔ denbaya 1000 ni kɔ bɔ mɔgɔ 30 bɔɲɔgɔnko ye gɛlɛya sɔrɔ nin sanjiko in sira kan Mali dugu caman na o dɔ bɛ se ka kɛ bila an y'a fɔ ten yɔrɔ caman wɛrɛ bɛ i n'a fɔ Bamako Sikaso Segu ani fo ta se Gawo ani yɔrɔ caman wɛrɛ ma olu bɛɛ ye gɛlɛya sɔrɔ sanjiko in na jamana ɲɛmɔgɔw ye a latigɛ k'a fɔ ko waati gɛlɛn ko dɔ kɛnɛ sigi sen kan jamana kasara kɛnɛ ko sigi min bɛ wele ko état de catastrophe nationale u ye musaka dɔw fana bila bolo kan min se sefa wari miliyari 4 bɔɲɔgɔnko ma ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin ninnu ma jamana ɲɛmɔgɔw y'o latigɛ ta nin dɔgɔkun in kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ ko kulu dɔw fana sigira minnu bɛna maa degunnen ninnu dɛmɛ kosɛbɛ ka to u kɛrɛfɛ k'u tɔbɔtɔ ani fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu fana kan ka tigɛ walasa k'an kisi sanjiko gɛlɛya kasara sanji ka tiɲɛni kɔlɔlɔ ninnu ma o fana fɛɛrɛw olu bɛna tigɛ jamana ɲɛmɔgɔw ka nin kulu sigilen fɛ minisiriw ka lajɛrɛ balalen u ye o latigɛ ta k'a jira k'a fɔ ko walasa ka se ka dɛmɛ fana lase kulu min bɛ wele ko association humanitaire solidariste 223 olu fana ye wele bila k'a fɔ ko minnu b'a fɛ ka dɛmɛ kɛ u ka dɛmɛ don maa kɔfɔlen ninnu ma walasa min b'a to u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogo min na kulu in ɲɛmɔgɔ ye Aminata Diko ye ale ye min fɔ an ye nin kumakanw na an k'olu lamɛn. Fɛn min y'an bila ka dɛmɛ ɲini k'a lase ninnu ma sani vendredi san in cɛ an kun ye fɛn dɔ ye micro trottoir dɔ ye denmisɛnnin dɔw kun bɛ ka fɔ o la ko olu nana u yɛrɛ ɲini Bamako yan donc u bɛ baara kɛ tilegan fɛ u bɛ baara kɛ lavagew la donc ni su kɔrɔ u bɛ tugu da yɔrɔ dɔw la donc o yɔrɔ ninnu sisan ni san nana dɔrɔn yɔrɔ ninnu a bɛɛ bɛ kɛ ji ye donc da yɔrɔ yɛrɛ t'u bolo donc u ka laɲini kun ye ka birifini ni sange olu y'o de demande donc an kun b'o fɛn na entre temps vendredi sanba min daminɛna vendredi fo dimanche ka daminɛ Gao ni Tombouctou région na ka na Bamako mɔgɔw commencera k'an wele tuguni voilà k'an k'a lajɛ ka dɛmɛ d'u ma an kɔni y'a f'u ɲɛna se t'an ye se foyi de t'an ye parce que financement t'an bolo ka nin baara sugu ninnu kɛ donc nin ko ninnu kɛra dɔrɔn an bɛ appel à don de kɛ ka welewelemada de kɛ an b'o kɛ donc se bɛ mɔgɔ minnu ye an teriw an balimaw olu b'an dɛmɛ donc o de y'an bila ka nin appel à don kɛ an y'o appel à don lancer kunun wulafɛ o lancera kunun wulafɛ mɔgɔw kɔni y'a partager a taara fan bɛɛ mɔgɔw bɛ k'an wele u bɛ k'an féliciter dɔw ko à partir d'aujourd'hui lundi u bɛna daminɛ n'u se kɛra min ye dɔw yɛrɛ ko k'an ka mɔgɔw bila ka taa sange ni daraw minɛ bon dɛmɛ ko in numéro de b'an bolo an association yɛrɛ numéro de b'an bolo min ye 83 83 45 83 an y'o de bila an ka réseau kan maintenant ni an ye fɛn minnu ɲini n'a bɛ mɔgɔ min bolo a tigi k'an wele dɔrɔn an bɛ mɔgɔw bila min bɛ taa minɛ n'o ye dara ni comment dirais-je sange ninnu ye maintenant dɔw fana n'i y'a Gao ni Tombouctou ninnu kaw ta
sira tɛ yen nɔ ka fɛn ninnu bila ka taa d'u ma surtout gawo maintenant gawo jɛkulu dɔ fana bɛ yan nɔ n'aw bɛ wele ko cri de cœur olu fana b'o an bɛ ka welewelemadaa min kɛ olu fana y'o kɛ maintenant ni fɛn sɔrɔla n'an ye min bɔ gawo tɔgɔ la an b'o di cri de cœur mɔgɔw ma parce que olu bɛ ka welewelemadaa min kɛ u y'o kɛ gawo tɔgɔ dɔrɔn de la n'i ye kɔrɛn fana ta kɔrɛn c'est le collectif des ressortissants des régions du nord olu fana bɛ ka welewelemadaa kɛ pour les régions du nord o la ni fɛn sɔrɔla Tombouctou fan fɛ parce que an ka welewelemadaa kɛra Gao Tombouctou ni Bamako parce que olu mɔgɔw de y'an wele k'u ka lahalaya f'an ye donc ni min sɔrɔla an b'o tilan Bamako Tombouctou ni Gao cɛ Gao ta bɛ di cri de cœur ma Tombouctou ta o bɛ di kɔrɛn ma Bamako ta an yɛrɛ ni an jɛkulu tɔn an teriw n'an balimaw minnu yɛrɛ an wele k'a f'an ye k'an ka lajɛ ka ko dɔ kɛ an n'u bɛ jigin ka taa mɔgɔw lajɛ n'an se kɛra min ye an b'a k'u ye inshallah. Cɔribugu ye Kolokani cercle dugu dɔ ye Nzanyi fana ye tiɲɛni kɛ nin dugu kofɔlen na mɔgɔw bolo fɛn caman tiɲɛna a ko hokumu kɔnɔna na commune maire ye Musa Jara ye ale ye ɲɛfɔli dɔw kɛ an baaraɲɔgɔn Fuseni Jara ye nin jaw la an kan tulomada olu dɔw fɛ Sanyi kɔni ye tiɲɛniba kɛ ne ka commune kɔnɔ n'o ye Cɔribugu commune a tiɲɛni la n'i y'a ta k'a lajɛ Gwa min yɛrɛ touchera a fɛ n'o ye nombre de famille a bɛ se Gwa 100 ani Gwa 11 a bɛ se o hakɛ ma so min mira olu fana kɔnɔ o so ninnu na a bɛ se so 111 a bɛ se o fana hakɛ ma kɔlɔn min munumununa ka o kɔlɔn yɛrɛ a dalajiriw parce que bi traditionnel de don a dalajiriw ni dɔw kɛlen ka maritɛli k'a la ka bariko sigi a dɔw da la bariko jamiyama o munumuna ka o sigi kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn hakɛ min cana a bɛ se kɔlɔn 6 o ɲɔgɔnna ma magasin ni butigi minnu cana a bɛ se 10 ani 6 a bɛ se o hakɛ ma grenier ni o ye ɲɔjigiɲɛ ni magasin fɔra an fɛ bamanan jigiɲɛ de bɛ an bɛ ɲɔ kɛ jigiɲɛ kɔnɔ donc o 7 ɲɔgɔnna fana olu cana olu kɔnɔfɛnw ka fara latrine familiale mɔgɔw ka du kɔnɔ ɲɛgɛn o ɲɛgɛn min cana a bɛ se 54 ɲɔgɔnna ma latrine publique i n'a fɔ min dɔgɔtɔrɔso ɲɛgɛn fo ka taa se sugu fɛrɛ ɲɛgɛn mun bɛ o min fana cana o bɛ se ɲɛgɛn 2 hakɛ ma ani Gwabugu min mira o bɛ se Gwabugu 25 mɔgɔw ka du clôture n'o ye du lamini cogo ye o 43 ɲɔgɔnna o de binna buru bɔ furu n'o ye bololaburu min bɛ bɔ an ka dugu kɔnɔ o furu kelen o fana cani ani bagan hakɛ minnu sara a kɔnɔna na fali 3 ɲɔgɔnna ani siyɛ 30 ɲɔgɔnna fo ka taa se saga min sara a bɛ se saga 4 ani ba 3 a bɛ se olu ma o ye Cɔribugu dugu kɔnɔna dɔrɔn ye dafɛ dugu tɔw parce que commune ye dugu 14 ye buguda min b'a kɔnɔ a bɛ se buguda 38 ɲɔgɔnna ma donc dafɛ dugu tɔw olu kunnafoni yɛrɛ olu tɛ nin na n'i y'a ta k'a lajɛ dugu dɔw bɛ Cɔribugu kɛrɛfɛla na olu fana dɔw olu touchera kosɛbɛ misali la Sonukɔrɔ Numubugu ka taa se Siradu ani Cɛɲiribugu ani Jatobugu ani Sirakɔrɔ ani Siradu ani Cɛɲiribugu cani sera o yɔrɔ ninnu bɛɛ kelen na mais olu ka situation ma évaluer an fɛ o situation tɛ bolo nin yɔrɔ ninnu mɔgɔw ka foro nakɔ sinsan dɔw bɛ i b'a sɔrɔ garage bɛ yɔrɔ min na ji y'a garage dɔw ka garage cɛ ka taa n'a ye dɔw ka supɔmu ani tomati ani poivron ani foronto a bɛɛ ji y'a bɛɛ cɛ ka taa ni a ye donc a cani barika kɔni a bonyana kosɛbɛ kosɛbɛ Cɔribugu kɔni mais Cɔribugu dugu kɔnɔna ta kɔni o de touchera kosɛbɛ an sera k'o de évaluation kɛ mais dafɛ dugu tɔw an ko mɔgɔw ka recensement kɛ o dugu kɔnɔ mɔgɔ minnu touchera pour que an ka se ka bɛɛ ka situation fɔ donc an kɔni mago bɛ mɔgɔw ka dɛmɛ na dɛmɛ minnu bɛ ka ɲini an fɛ jamana ka dɛmɛ b'a la déjà o jamana ɲɛmɔgɔ n'o y'an ka kunnafoni dira préfet ma waati min na développement social mɔgɔw saisira ko nin y'a fɛnnin dɔ sɔrɔla ka di minnu ka so yɛrɛ bɛɛ lajɛlen binna basi dɔw sɔrɔla ka di o dɔw ma ani dɛbɛ ani eau de javel ani safunɛ dɔw donc hali b'an mago bɛ dɛmɛ na ka bɔ jamana fɛ parce que n'i y'a mɛn jamanadenw de don donc jamana fɔlɔ ka dɛmɛ o de ye an jigi bɔ o kan kosɛbɛ ani partenaires n'i ko partenaires ONG bɛ o la kɛnyɛrɛyew b'o la an ka ressortissants yɛrɛ fana bɛ o la mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen maa ŋaniyamatigi opérateur économique an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na pour que minnu ka fɛnw cana ani minnu yɛrɛ bɛ a la n'olu ka so yɛrɛ kulu o yɔrɔ yɛrɛ tɛ olu bolo fo ka taa tɔɲɔgɔn voisinw ka yɔrɔ la
dɛmɛ bɛ se ka sɔrɔ u ye cogoya min na an mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na. Lebanon ne bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara don Andre Traore, Emmanuel Jara, Daniel Pujugu ani Fuseni Jara. Aw kana ɲinɛ k'aw abonné an ka page la chaîne YouTube la walasa aw ka se ka jaw sɔrɔ u bila waati yɛrɛ la. An b'a fɔ k'aw ni ce, Ala ka don wɛrɛ yira an na.